Salam la famille, c'est comment? Au bismillah tuguni sur Cactus. On sur vidéo là ni mo kradi kanana toujours y abonner en plus la cloche activée comme ça dans les vidéos kro bodron y bo kalama. Billet dimanche don de février kalo kletan flas en 2023 ni vidéo qu'on a lamna baroke Ukraine Russie mangani kan. Précisément amna kuma chem ga toriko Elon Musk. Ni ta chien folo ndela ga expliquer na ka foko chem ga warga chani jembe tay wati temeno na ku yedde bado blagata di Ukraine ma. Donc abora ka kuma do fo ni Ukraine kun blala nyona wati temeno na fleni wati na tuguni entreprise ye décision do d'état moja ukrainien ye ou blala nyona tuguni amna ese ko débriefer on fait une vidéo kon la comme d'habitude yani ga vidéo flé kana ina iba cliquer ni bouton quand on la sera fin di vidéo ma et c'est parti pour la vidéo. Ni vidéo sponsorisée l'endo boutique d'Orefe nous ba wele ko ici à Togo et fils. Ou bien moto pièces ou de ferré moto marque fait on fait be ki mago jora pièces la ni sera ici à Togo et fils fait ou se ki nimisi wasa o kera Jakarta yo Sanili Aouji moto marque fait on fait be a be pièces be soro ou fait ou ka boutique be kabala wereda ere la ni mago bula ibse ko wele ni numéro la no est 77 91 04 29 ni mou soro o la ibse ko contacter sur 78 75 39 36. Nimo fene sur ibse ou wele 78 56 67 23. Bon, maintenant, la vidéo d'amener Elon Musk de mon benga vidéo sur parler passé de la expliquer na kafoko américain fait un chedo be nous ba wele ko Elon Musk wati temena ona aller de l'homme le plus riche au monde, c'est-à-dire chemo warga chani jembe tay si son déclassement dont ta dona sura jigina ou pas. Donc milliardaire qu'on est do entreprise chamamba bolo ina fo SpaceX ani Starlink nous. Donc amena kuma entreprise mun kan bi autour de ko Starlink alega baraiga parabolu de glands, c'est-à-dire avec internet de di moma. Donc kalo sara ni fait on be sara et tout. Aga antenne ba permettre ibe connexion sur fan be ibe ko ko na la ibe ko ji sans fait ibe fan ibe ka connexion nyana man soro parce que satellite ou ba yere bolo sans fait mun be connexion di aga antenne ma directement. Donc mais antenne nous daga chandi kele wule Ukraine Russie ni ɲɔgɔn cɛ le fait qu'a yira la k'a fɔ ko Ukraine ka sɔrɔsiw tɛ ka se ka internet sɔrɔ yɔrɔ dɔw la walasa ka se k'u ka opération mene à bout walasa ka se ka seba sɔrɔ Russiw kan parce que ni internet tɛ yen bi tile in na kɛlɛkɛminɛn baden de bɛ minnu bɛ marcher ni connexion ye. Donc le fait que Russiw bɛ k'u ka infrastructure caman ci o kɛra sababu ye u ka sɔrɔsiw kun bɛ terrain sanfɛ yɔrɔ dɔw la u tɛ se ka connexion sɔrɔ wa fɛnɛ jamana kɔnɔden baden de bɛ minnu kun tɛ ka connexion sɔrɔ. Bon ale nana jateminɛ kɛ k'a fɔ ko a ka parabole minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Starlink u bɛ se ka dɛmɛ dɔw lase Ukrainiens ma le fait que ale ka jamana bɛ ka Ukrainiens dɛmɛ ale fɛnɛ bɛ sɔn k'u dɛmɛ. N b'a préciser a wolola Afrique du Sud de donc mais a lamɔna États-Unis de a ka kalan ni fɛnw bɛɛ kɛ yen de bref. Bon Elon Musk kelen ka jateminɛ k'a fɔ ko Ukrainiens mako b'a ka dɛmɛ na Ukrainiens ka président fara ka conseiller kan Mikhailo Podolyak ni Volodymyr Zelensky bɛɛ bɔra k'a ɲini Elon Musk fait k'a fɔ k'u mako b'a ka Starlink la k'a ka antenne baden bila ka na di u ma parce que u ka sɔrɔsiw sɛgɛnnen don terrain sanfɛ u ka drones n'u ka artilleries tɛ ka se ka concordance kɛ walasa ka se ka opération ɲɛnamaw kɛ ka frappe kɛ Russiw contre la parce que internet tigɛlen don yɔrɔ caman na. Bon appel ninnu cayara Mikhailo Podolyak n'a kumana Volodymyr Zelensky bɔra ka kuma k'a fɔ ko a bɛ se k'u dɛmɛ o kɛlen sisan a ye initiative ta ka Starlink baden bila ka taa di Ukrainiens ma. En filɛ nin wagati min na u sera ka mun jate a yirala k'a fɔ k'a ka antenne ɲɔgɔnna 25 de bɛ Ukrainiens fɛ yen nin waati in na wa fɛnɛ a kɛra sababu ye Ukrainiens sera ka tiɲɛni camanba de ladon Russiw kun. Wagati dɔ kɛra Russiw bɔra k'a yira k'a fɔ ko cɛ in kɛra u jugu ye. An bɛ bali min na wagati dɔ fɛnɛ kɛra tellement kɛlɛ bɛ ka mɛn parce que ni ma fili a kɛra cɛ in kɔnɔ k'a fɔ ko kɛlɛ bɛna ban joona de donc ale y'a décidé k'a baden bila ka taa bon mɔgɔw bɛ ɲinɛ mun ko n'a y'a bila ka taa kalo sara de fɛnɛ bɛ sara parce que i bɛ connexion di mɔgɔ ma ni kalo sara facture de bɛ sara donc a nana jateminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka taa a bɛ ka taa a tɛ ka ban o hukumu de kɔnɔna la wagati dɔ la a y'a décidé ka wuli k'a yira k'a fɔ k'ale ka antenne 20 jatew de bɛ Ukraine kɔnɔna la donc k'u tɛ se ka continuer ka utiliser ten ko a ka gouvernement mɔgɔw n'o ye américains ye ani jamana minnu bɛ ka Ukrainiens dɛmɛ donc k'u ka essayer k'a ka facture sara a yirala k'a fɔ ko juru min yɛrɛ kun yɛlɛnna a bɛ sɔn ka 400 millions ɲɔgɔnna nin bɔ donc a san wari dɔw bɛ yen ani fɛnɛ facture wari dɔw fɛnɛ bɛ yen donc Europe jamana dɔw ye dɔw sara américains fɛnɛ ye dɔw sara hali bi n'i ma fili a ka juru b'u la. Bon le fait que Elon Musk a décidé ka Starlink baden bila ka taa di Ukrainiens ma mɔgɔ caman bɔra k'a yira k'a fɔ ko erreur de don k'a bɛ ka dɛmɛ kɛ k'a ka antenne bɛ ka kɛ sababu ye Ukrainiens bɛ ka tiɲɛni caman na don Russiw kun mɔgɔ caman kun content na Ukrainiens ka côté la et tout wa fɛnɛ Ukrainiens ka gouvernement mɔgɔw bɔra ka féliciter k'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka ko min kɛ a ɲɛna donc n'aw fɔra mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko o ɲɛci jumɛn bɛ Ukrainiens ka sɔrɔsiw ye parce que a yirala k'a fɔ ko terrain sanfɛ wagati dɔw la le fait que connexion tigɛlen don yɔrɔ dɔw la donc ni Ukrainiens ka drone lancer sanfɛ n'u ye
information sɔrɔ donc renseignement mana sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko Russiw ka sɔrɔsiw baselen bɛ nin côté de la donc information in kan ka transférer ka taa di artillerie mɔgɔw de ma artillerie in fɛnɛ kan ka connecter satellite de la ou soit a kan ka connecter internet de la donc le fait que o connexion tigɛlen don o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ don u ka opération na u tɛ se ka information di ɲɔgɔn ma drone tigiw ni artillerie tigiw bon Elon Musk dun ye antenne mun d'u ma u bɛ se ka connexion sɔrɔ fan bɛɛ o kɛra sababu ye u sera ka tiɲɛni caman na don Russiw kun Ukrainiens kun contannen don mais u contannen don ni cɛ in fɛnɛ businessman de ye entreprise de b'a bolo a bɛ wari ɲini de la a ka ko in na donc a b'a ka antenne nu feere de wa fɛnɛ a bɛ facture de fɛngɛ et tout en plus a ka satellite entretien ni fɛnw kan ka kɛ donc f'a ka wari de ladon a kun bon o kɛlen sisan cɛ in nana jateminɛ k'a fɔ ko réellement nin se ka continuer tan donc kɛlɛ tɛ ka ban wari tɛ ka sara en plus o bɔlen kɔfɛ ne ka connexion bɛ ka continuer ka utiliser o kɛra sisan a y'a décidé k'a fɔ américain ka gouvernement mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'u ka wari dɔ sara k'ale ka connexion tɛ se ka continuer ka utiliser ten ka consommer ka sɔrɔ wari tɛ sara donc o kɛlen sisan a bɛna fɔ 400 millions et quelques juru de tun b'u la donc a yirala k'a fɔ ko américain ye dɔ sara en plus Europe jamana dɔw fɛnɛ dɔ sara minnu engagélen don kɛlɛ in na kosɛbɛ yɛrɛ mais n'i ma fili hali bi juru b'u fɛ o kɛlen sisan Elon Musk nana jateminɛ k'a fɔ ko même si nin sarala nin wagati na u bɛ continuer k'a consommer tuguni ale ka juru bɛna yɛlɛn parce que plus de 25 000 et quelques antennes de b'u ka jamana kɔnɔ u bɛ ka continuer ka connexion consommer et pourtant ale ka facture kelen na bɛɛ par mois a bɛ sɔn ka taa milliers de dollars la et tout tu vois donc kɛlen sisan nana ni proposition dɔ ye k'a ɲini Ukrainiens fɛ yan'a k'o kɛ a ye publication de kɛ Twitter sanfɛ ka vote kɛ k'a fɔ ko a ka faniw kana ka voter mɔgɔ minnu bɛ fɛ sigikafɔ ka kɛ Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ olu k'a fɔ ko awɔ donc sigikafɔ in kɔnɔna la Russiw ye proposition min kɛ k'a fɔ ko dugu minnu minɛna n'o ye Donetsk ni Lugansk ye o ni la Crimée ninnu donc ko bɛ tigɛ ka bɔ Ukrainiens na u bɛ fara Russiw kan n'o kɛra Russiw bɛ kɛlɛ dabila donc mɔgɔ minnu votera o la u caman yira k'a fɔ k'u sɔnna ma kɛlɛ ka dabila an bɛ bali min na Ukrainiens ka président Volodymyr Zelensky fɛnɛ nana ka vote dɔ kɛ cɛ in ka commentaire kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko minnu votera k'aw fɛnɛ bɛ fɛ Elon Musk kɔrɔ mun tun bɛ yen mun tun bɛ ka dɛmɛ Ukrainiens fɛ donc a b'o de fɛ ou soit mun bɛ ka dɛmɛ Russiw fɛ o de ko ka d'aw ye mɔgɔ caman votera k'a fɔ ko cɛ mun bɛ ka dɛmɛ donc Ukrainiens fɛ o de ko ka d'u ye donc kɛlen sisan depuis wagati de la mankan wulila u ni ɲɔgɔn cɛ bon Elon Musk ka o proposition de ma diya Ukrainiens ye Ukrainiens ka président bɔra k'a mécontentement yira en plus o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ donc Ukrainiens ka ambassadeur min fɛnɛ bɛ Allemagne kɔnɔ o bɔra k'a nɛni k'a fɔ k'a ka taga bɔ mɔgɔw da la ko plan de paix tɛ tɛmɛ olu ta kan n'u bɛ fɛ kɛlɛ ka ban k'a ka fɔ Russiw ka sɔrɔsiw ɲɛna u ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ u ye dugukolo minnu minɛ u k'u lasegin u ma n'o kɛra kɛlɛ bɛ ban donc o kɛlen sisan Elon Musk fɛnɛ dimina le fait que ambassadeur in ko k'a ka taga bɔ mɔgɔw da la ale fɛnɛ ko ni ne bɛ taga bɔ aw da la n bɛ taa ni ka antennew ye donc k'a bɛ connexion tigɛ u la ou soit américains k'a ka wari sara donc a bɛna fɔ a tun bɛ fɛɛrɛ ɲini de la u bɛ se k'a ka wari sara cogo min donc a ye nin fɛɛrɛ sɔrɔ américains ye wari d'a ma wa fɛnɛ Europe jamana dɔw ye wari d'a ma bon an bɛ bali min na o mɛnna a continuera ka internet in to u bolo u bɛ ka continuer ka fɛn bɛɛ da Russiw kan ni internet in ye bon kɛlɛ daminɛ wagati la ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka d'u ma fu de mais a nana jateminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ ka ban donc a ye kuma dɔw yɛrɛ de fɔ mun digira Ukrainiens na ale y'a yira k'a fɔ ko c'est à dire sansi foyi tɛ Ukrainiens bolo u ka nin kɛlɛ in gagner ko kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min sigikafɔ dɔrɔn de bɛ se ka kɛ u ka négocier kɛlɛ ka ban donc Ukrainiens dun tɛ ka sɔn o ma ale dun y'a jateminɛ k'a fɔ k'a ka connexion bɛ ka perdu c'est à dire a ka wari caman bɛ ka latiɲɛ kalo kalo a bɛ wari min perdu millions de don donc a dun t'a dɔn a bɛ connexion tigɛ u la cogo min a yɛrɛ de ko ten k'a bɛ connexion d'u ma wa fɛnɛ a dalen ba t'a la n'a sɔrɔ américains ka gouvernement bɛna a ka wari in bɛɛ sara en l'intégralité o hukumu de kɔnɔna la a ye prétexte bɛɛ ɲini walasa a bɛ se ka connexion tigɛ Ukrainiens na cogo min mais ni zen bon a bɛna f'u ye solution sɔrɔ nin wagati in na c'est à dire dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la n'i ma fili kunu bɛ kunna sini américains ka média dɔw bɛ yen n'u b'a wele ko CNN olu de bɔra k'a yira k'a fɔ ko Elon Musk ka entreprise min bɛ yen n'u b'a wele ko SpaceX o présidenti muso dɔw bɛ yen n'u b'a wele ko Gwyneth Shotwell n'i ma fili a bɛ fɔ tan de bon muso in de bɔra k'a yira conférence kɛyɔrɔ la k'a fɔ ko olu ka satellitew n'u ka antennew ma dilan kɛlɛ kama c'est à dire u ma dabɔ kɛlɛ kama olu y'a di Ukrainiens ma de walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min mais olu m'a fɔ k'u ka taa n'a ye champ de bataille kan ka se ka tiɲɛni ladon Russiw kun donc k'a dabɔra de u ka banque minnu bɛ yen an'u ka hôpital minnu bɛ yen n'u tɛ ka se ka connexion sɔrɔ olu y'a bila yen o hukumu de kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min an'u ka famille minnu bɛ yen ni connexion t'u bolo n'a tigɛra donc u ka antenne ni satellite ninnu bila olu ka bolo kan u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min comme olu m'a yira jamais k'a fɔ ko k'a di Ukrainiens ma u ka armée mɔgɔw ka utiliser ka tiɲɛni ladon ninnu kun même si ni armée mɔgɔw b'a utiliser a ma dabɔ kɛlɛkɛminɛn kama o hukumu de kɔnɔna la entreprise mɔgɔ ninnu u ka présidenti a décidé k'a fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna k'u ka connexion est limitée donc a limitelen o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ k'u y'a tigɛ Ukrainiens na ka ban mais u ye dɔ de bɔ a fanga la mun b'a permettre u tɛ se ka tiɲɛni ladon Russiw kun donc o kɛlen sisan Ukrainiens nana jateminɛ k'a fɔ ko n'o kɛra champ de bataille sanfɛ a bɛ sɔn ka dadigiba de kɛ u la parce que n'i taara yɔrɔ dɔw la
ni distance dɔ tɛmɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛ balima connexion bɛ tigɛ i la donc i tɛ connexion sɔrɔ yen bilen o kɛlen sisan u tɛna se k'u ka drone manipuler ka ɲɛ ka information dumanw sɔrɔ walasa k'a di artillerie mɔgɔw ma u ka frappe kɛ Russiw contre la wagati min na Elon Musk y'a décidé k'a ka satellite ninnu bila Ukrainiens ka bolo kan wagati la Ukrainiens de kun contannen don mais wagati in na le fait qu'il a décidé k'a limiter k'a fɔ k'u ka sɔrɔsiw kana se ka utiliser terrain sanfɛ donc Ukrainiens de diminuer don Russiw contannen don parce que wagati la Russiw ka président kɔrɔ yɛrɛ Dmitry Medvedev bɔra k'a yira k'a fɔ ko cɛ in k'a ka fɛn ninnu bɛɛ retirer ka bɔ Ukraine kɔnɔna la donc ko sinon k'u b'a ka satellite ci donc o menace kɛra mais u m'a ka satellite ci donc o muso in y'a yira k'a fɔ ko olu ka fɛn in ma dabɔ kɛlɛ kama olu y'a dabɔ k'u dɛmɛ de donc k'olu bɛ se ka mun kɛ ni wagati in na o ye ka connexion limité de donc à partir de maintenant u ye connexion u ye dɔ bɔ a fanga la donc ko Ukrainiens ka sɔrɔsiw bɛ se k'u ka satellite ninnu utiliser comme mais u bɛ se ka utiliser communication dɔrɔn de kɔnɔna la c'est-à-dire ka kuma ɲɔgɔn fɛ comme u tɛ se ka utiliser walasa ka opération kɛ i n'a fɔ ka image ni fɛnw ta image satellitaire ni fɛnw ta walasa ka se ka frappe dɔ kɛ Russiw contre la donc k'u y'o limité u tɛ se ka ye bilen donc Russiw de contannen don ni waati in na a bɛna fɔ o ma diya Ukrainiens ka président Volodymyr Zelensky ye en plus Ukrainiens ka président ka conseiller bɛ yen n'o ye Mikhailo Podolyak ye o bɔra ka déclaration dɔ kɛ Twitter sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko o Elon Musk k'ale ma mun faamuya k'a bɛ ka dɛmɛ olu de fɛ ou soit a bɛ ka dɛmɛ Russiw de fɛ k'a k'o fɔ olu ɲɛna donc déjà i n'a fɔ n y'a expliqué an na cogo min nin ta siɲɛ fɔlɔ ye mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna depuis waati tɛmɛnenw na olu mɔgɔ ninnu bɛɛ bɔra ka cɛ in dɔgɔya donc nin waati in na fɛnɛ décision ta k'a fɔ k'a bɛ connexion illimité bon hali bi américain ka gouvernement mɔgɔw ma décidé ka bɔ k'i prononcer ko in kan donc le fait que cɛ décision ta k'a fɔ k'a bɛ connexion tigɛ u ka sɔrɔsiw la donc k'a b'a limiter plutôt en plus u ka président Volodymyr Zelensky ma ka déclaration ye mais n'a kumana n b'a expliquer ɲɛna mais quand même Kiev u kɔngɔmalenba de don ka cɛ in makɔnɔ sisan n'o ye Ukrainiens ye u diminenba de don k'a makɔnɔ réellement bon j'espère que ça va faamuyaba sɔrɔ vidéo la si tel est le cas n'hésitez pas à avoir avis fana dans le commentaire an ɲɔgɔn sɔrɔ vidéo wɛrɛ la c'était Cactus prenez soin de vous à la prochaine. Tu as regardé? Tu t'es abonné? Abonne-toi et partage. Tout de suite! Tu t'es abonné? Je suis abonné. Désormais, faites comme lui. Celui qui regarde, il s'abonne et puis partage. Sinon,